Salam alaikum. C'est toujours Mr. Bagare ala ka protéger RBC bon garder yɛrɛ. Fanu après Bagare nga mixtape kura bɛ sira la kana le a titre bolon kɔnɔ. A yɛrɛ b'a kalama ko minnu bɛ kɛ bolon kɔnɔ. O mi mɔgɔ caman fana bɛ ka question poser depuis album bilala Bagare an tɛ ka son wɛrɛ mun de bɛ yen nɔ donc fanu ni aw fana ka occasion de après fin mai ni ala sɔnna ma Bagare yɛrɛ ye fɛn min aw bɛna ye. Y'a mɛn Jɔni Kunanti i b'a fɔ sababu ɲuman n dɛmɛbagaw donc n ka foli b'u bɛɛ Chamsefa depuis Kati Baru Kolontigi Sherifu Amer Tijani Haidara Jibi Naiki Yafa Traoré Alu Jabi Rasmo Puccino ani ne yɛrɛ ka cɛ Sam 84 donc Bagare an ka fɛn bɛɛ b'ale de bolo sisan ni confinement banna ni ne y'a ye rappeur ma nɔgɔya tan ka mixtape lamɛn ala bɛ nɔgɔya d'i ma Bagare bɛ ka nale mixtape kura bɔlɔn kɔnɔ